nafolo la conseil des ministres n'i y'a ta k'a lajɛ ni o bolodala juma don n'an b'a fɔ o ma ko vendredi don novembre kalo tile 11 san 2022 a bɛ fɔ o ma ko chapitre des mesures législatives réglementaires k'i b'a ye k'a fɔ an ka minisiriso mun ni ale kɔni ka baara bɛ wa dugukolo nafolo mini énergie ani eau jiko ani kuranko o minisiri ale ka hakilinaw la projet de décret dɔ fana tala mun kɛra sababu ye ka se ka wa société dɔ bila sen kan n'a fɔla ko a bɛ fɔ o ma ko société de recherche et d'exploitation des ressources minérales la Mali ka se ka o bila sen kan a bɛ se ka wulikajɔ kɔni kɛ ka nafolo kɔni ɲini dugukolo dukɔrɔ cogo min na k'o baaraw timɛ ka taa se tuguni n'a bɛ fɔ o ma ko société de recherche et d'exploitation des ressources minérales ni ale kɔni bolonɔ bilala wa ordonnance numéro 2020 016 VTRM septembre kalo tile 8 san 2022 ale kɔni sigila sen kan hakilina mun na cogoya mun la u bɛ se ka wa laɲiniw caman bɛ yen nɔ ni o kɔni tala assise nationale de refondation fana kɔnɔna la lajɛba mun kɛla cogoya mun na i b'a ye k'a fɔ Mali bɛ se ka fɛɛrɛ kuraw ta cogo min na an ka wa sanu dugukolo nafolo bɔ siraw fɛ o bɛ se ka bila minɛn kɔnɔ cogo min na a tɔnɔ bɔ ka se Mali ma. N'i y'a ta k'a lajɛ o hakilina de nana ka se ka nin société ba in kɔni bila sen kan i b'a ye k'a fɔ ko kun kelen mun kɔni b'a la o de ka se ka yala ka sanu ɲini an ka jamana la yɔrɔ minnu bɛ yen ni o dugukolo nafolo kɔni sanu bɛ yen ka taa se dugukolo nafolo sɔrɔ nafolo fɛn fɛn bɛ yen nɔ a kɔrɔla la sanu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw olu ka se ka ɲini ka bila sen kan ka tila tuguni ka labaara ka tila ka feere a nafa ka se ka di jamana ma komi a fɔlen bɛ cogo minnu la k'i b'a ye k'a fɔ ka taa sɔrɔla OHADA ale hakilinaw fana ye mun fɔ ka baara kɛ o hukumu de kɔnɔna la kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ tɔnɔ in bɛ se ka kɛ tɔrɔbɔfɛn an ka jamana ma cogo min na ka taa se jamana ka yiriwali ma bolonɔ kɔni bilala a projet in k'a jira k'a fɔ ko ni projet in fana ko a kɔni adopté la i b'a ye k'a fɔ n'a bɛ fɔ o ma ko projet de décret ka adopté ka se k'a bila sen kan cogo minnu la wa sariya ye fɛn fɔ kɔni fɔ a ka baara hukumu kɔnɔna la a bɛ se ka baara kɛ o minɛn kɔnɔ o hakilina de tala an ka jamana ɲɛmaaw fɛ nin conseil des ministres nin la minisiri yɛrɛ ka hakilina fɛ Bamakɔ novembre kalo tile 11 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagnon au vide de l'ordre national ale bolonɔ